arajo joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba an minnu bɛ kan an lamɛn ani anw minnu bɛ kan filanga bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o ye arajo joliba page facebook ye an b'aw fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ min ye ka kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ ni ladala jɛmukan de ye min bɛ lase aw ma don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadenw ma ni kunnafoni sɛbɛnw kɔni bɔra ka ban a jagoyalen don anw kan an ka ye nin kɛnɛ in kan ka se ka gafe ninnu kɔnɔkuma lakali aw ye bamanankan na o kuma bi ye ntɛnɛn ye min ye nɔvɛmburu kalo ale ye tile 5 sɔrɔ san 2022 an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ladala jɛmu ayiwa min ye jɛka baara ye o de bɛ an fɛ yan nɔ sabu maa kelen tɛ se ka nin baara in kɛ ni kelen sigi ka kuma ni dɔ ma nɛgɛ karafe minɛ e ka kumakan o tɛ mɛn o kama min ye Musa Sanogo ye ale de bɛ ka ayiwa nɛgɛ karafe minɛ walasa aw bɛ se ka an kumakan mɛn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la Lamini Kulubali Sufu Sangare ani Hayidara an b'olu fana fo k'u bɛɛ lajɛlen bisimila kɛnɛ ka kumaso kɔnɔ Amadu Jalo Amadu tɔgɔ fila ani Tolo Tolo i ni sɔgɔma ayiwa dugu wɛrɛ jɛra kokura kosɛbɛ min ye dɔgɔkun daminɛ ye an b'ale la Tolo kosɛbɛ giringajɔ ka bon kosɛbɛ awɔ Bamako yan nɔ i kosɛbɛ b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ wuli bɛɛ bɛ taa dahirimɛ ɲini awɔ Tolo i bisimila kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ i y'a fɔ cogoya min na Amadu an bɛ foli kurakuraya lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ani an filɛbaa bɛɛ lajɛlen k'a fɔ sa i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ko nin dɔgɔkun daminɛ Ala ka dɔgɔkun in hɛrɛ ko o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma amina kosɛbɛ Tolo nka min bɛ ne dabali ban i b'a dɔn Bamako yan fɛn kelen bɛ yen kosɛbɛ sɔgɔma sari i bɛɛ b'i ɲɛsin tilebiyanfan n t'a dɔn tilebiyanfan in de ma kosɛbɛ bolimafɛn bɛɛ b'i ɲɛsin tilebiyanfan in ma i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka o kuma na o ninnu bɛɛ bɛ ka taa yɔrɔ kelen ni jumɛn de la de kosɛbɛ mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka sari bɛɛ bɛ bɔ n'i bɛ bɔ an ka fanfɛla fɛ ka commune 1 fan fɛ tellement jama ka ca yɔrɔ u bɛ sira in bila sira fila in u b'a bila mais Tolo i b'a sɔrɔ embouteillage yɛrɛ dɔ bɛ kɛ sira in kan mais bɛɛ ɲɛsinnen don yan ma ne ko o kuma ninnu bɛɛ bɛ taa yɔrɔ kelen wa ou bien n'an sera yɔrɔ dɔ la bɛɛ bɛ cari de siga t'a la k'a fɔ n'an sera yɔrɔ dɔ la bɛɛ bɛ cari ba i ye mun fɔ centre ville o sababuya kama de don Mali yɛrɛ dilan bɛ cogo min faaba in dilan bɛ cogo min o de b'a to bɛɛ lajɛlen n'i ye baaradaw jateminɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ fan kelenw fɛ a bɛɛ bɛ centre ville in de la a bɛɛ bɛ ACI kɔnɔna in mais munna u tɛ se k'a déconcentrer par exemple a bɛ waati jan bɔ nin kuma de bɛ fɔli Bamako yan Tolo fɛn caman de bɛ yan kosɛbɛ o kan ka ta ka bɔ yan awɔ ka taa n'a ye région kɔnɔna ninnu na c'est à dire ka Bamako déconcentrer n'i y'a ye Bamako yɛrɛ jama cayalen don mɔgɔw tɛ ka se ka fɛrɛ dugu bonyana mais o n'a ta o ta bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini dugu sigi cogoya la yɛrɛ la kosɛbɛ bon hali baara i bɛ bɔ i ka so ka taa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la Tolo i b'a sɔrɔ i bɛ degun dɔ sɔrɔ sira la ani hali n'i bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la ka taa so i bɛ degun sɔrɔ sira la n ko o de y'a to u ye sira caman bɛ yen bi u y'a kɛ ale dɔrɔn ye sɔgɔma ani wula fɛ kosɛbɛ mais a n'a ta o ta i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la kosɛbɛ a taa ni ka segin la gɛlɛyaba de b'a siraw kan bon jama min bɛ yan jama in kana se ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ kosɛbɛ bɛɛ il arrive aux autorités bon ne kɔni t'a dɔn an ka autorités vraiment u bɛ plan jumɛn de b'u bolo Bamako sigi la bi ils ont quel plan kosɛbɛ c'est-à-dire pour que Bamako ka se ka ɲɔn parce que Bamako fiɲɛ tigɛlen don Bamako la kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ fiɲɛ yɛrɛ de tigɛlen don Bamako la bi Tolo bɛɛ ko n ka sigi yan an bɛɛ de nana bɛ k'an ka sigi kosɛbɛ n'an bɛɛ nana k'an ka sigi an bɛɛ dun tɛ se ka sigi yan Tolo baarakɛyɔrɔba caman de bɛ yan n'i bɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen f'i ka bɔ n'i bɛ fɛ ka fɛn ɲɛnabɔ f'i ka na Bamako ye ka na ɲɛnabɔ kosɛbɛ Amadu waati tɛmɛnlenw yɛrɛ la a tun fɔra ko o de nana ni décentralisation hakilinaw yɛrɛ ye mais décentralisation yɛrɛ ne t'a dɔn a kɛra foroko ye kɔnɔnafɛn t'a la Amadu décentralisation in kuma bɛ fɔ mais Tolo ne tile kelen ne ma deli k'a lawaleyalen Mali kɔnɔ a waleyali a taga waleyaw k'a sababuya kɛ mun ye n'i y'a jateminɛ an ka togodaw la hali sini waleyaw bɛ yen nɔ n'i mako jɔr'u la f'a ka fɔ k'i kana Bamako mais c'est inquiétant hein Tolo kosɛbɛ kɛ o ye ka jamanadenw sɛgɛn de kosɛbɛ c'est à dire a bi mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ hali ni kɛnɛya sira ninnu na Tolo bana bɛ bana la n'o y'i minɛ f'i ka na Bamako yan i ka na furakɛ kosɛbɛ a ka gɛlɛn ci bɛ ci la sɛbɛn bɛ sɛbɛn na f'i ka na yan i ka n'o ɲɛnabɔ yan kosɛbɛ cakɛda ninnu bɛɛ direction générale de bɛ yan kosɛbɛ
bon il faut décentraliser a cakɛda nu directeur généraux minnu bɛ yen cakɛda dɔw bɛ yen par exemple la direction générale de l'agriculture a kan ka bɔ yan o kan ka bɔ Bamako yan pewu siga t'a la n'i ye Bamako jateminɛ k'i bɛ sɛnɛko jateminɛ o kɔnɔ la direction générale de la pêche o kan ka bɔ yan kosɛbɛ la direction générale de quoi de l'élevage au kan ka bɔ yan kosɛbɛ c'est-à-dire tous ces services là n'ont rien à faire à Bamako kosɛbɛ ils doivent être déconcentrés au kan ka bɔ yan ka taa Segu Mopti ani o kɔfɛla yɔrɔ ninnu na ka t'u sigi n'aw mago bɛ fɛn fɛn na a' ye taa ye n'a mago bɛ ministre la a bɛ na directeur bɛ na ani ministre bɛ ɲɔgɔn ye n'a tilala a bɛ taa ye kosɛbɛ ni u mago bɛ mun na u bɛ taa ye u t'u ka ci ɲɛnabɔ ye ainsi de suite kosɛbɛ mais Tolo il s'avère que c'est à dire Bamako tiɲɛ don capitale don dɛ capitale de don fɛn caman bɛ yen u kan ka gulo a la mais kana fɛn bɛɛ ta k'a gulo capitale la e ma ye bi Bamako tɛ se ka dilan o a ka gɛlɛn dɛ u b'a plan fɔ cogo o cogo u b'a fɔ ko an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ mais zéro kosɛbɛ ça revient à zéro awɔ sira tɛ yan e tɛ se ka boli kilomètre kelen n'i ma taa firi dingɛ dɔ kɔnɔ kosɛbɛ ni i tɛ se ka fiɲɛ ɲuman sama yan poussière bɛ yan kosɛbɛ ɲaman bɛ yan dugu yɛrɛ ji tɛ yan dugu yɛrɛ sigi cogo man ɲi awɔ aucun plan de développement pour Bamako aujourd'hui région dɔw bɛ yen Tolo olu cɛ ka ɲi Bamako ye ka taa ka sigi kosɛbɛ kɛ et puis la vie est paisible là-bas min tɛ misali wɛrɛ ta i ye dɛ min misali ta an yɛrɛ fɛ yen Segu ah mais Segu ka di bi dɛ kosɛbɛ Segu ka di bi dɛ Tolo bi Bamakokaw yɛrɛ n'u ye Segu ja Segu ka ko caman ayiwa tɛmɛ n'a ye tigi yɛrɛ wa maa si tɛ den dɔ k'a kɔsi yɛrɛ bon bi n taara Sikaso fana c'est-à-dire dugu in cɛ ɲɛna cogo min na a ɲɛda ɲɛna mais malgré ça Sikaso jama ka ca jama bɛ yen jama bɛ yen mais dugu bɛ ka dilan dugu ɲɛda bɛ ka ɲɛ u m'a jira ko fereke ɲami ka don dugu kɔnɔ bon vraiment notre capitale Bamako Tolo ɲɛmɔgɔw urbanisme ninnu ni ministère minnu bɛ sira dilanw ni minnu yɛrɛ bɛ dugu yɛrɛ koɲɛ yɛrɛ bɛ dugu tɛ dilan minnu kɔ mairie ni t'a si dɔn kosɛbɛ Tolo k'u janto Bamako la n'o tɛ vraiment Bamako kɔni bɛ dilan mais a bɛ bali ne na dɛ kosɛbɛ u kun b'a fɔ ko ville coquette min kun don mais bi ça devient une ville poussiéreuse ay poussière ko kɔni tɛ fɔ ye une ville de désordre kosɛbɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ yan sariya yɛrɛ tɛ bonya yan Tolo sariya yan ɲɔgɔnna sariya bonyabaliya fila tɛ yen Bamako yan sariya foyi tɛ mɔgɔw tɛ sariya yɛrɛ a sariya bɛ fɔ minnu kan ka kɔlɔsi olu bɛ sariya sɔsɔ minnu kan ka labato olu b'a sɔsɔ donc à qui la faute maintenant a ɲininkali kan ka kɛ qui la faute a ɲininkali kan ka kɛ donc notre capitale Tolo ça mérite vraiment a kan ka a mago bɛ ɲɛtaga dɔw la kosɛbɛ bon ni ɲɛmɔgɔw n'u bɛ nin kuma fɔ kuma bɛɛ u ka rayon fɛn fɛn la vraiment an bɛna Bamako dilan plan d'urbanisation plan dɔ ta plan bɔ ta mais foyi kosɛbɛ a foyi tɛ kɛ san caman ne yɛrɛ hakili b'a la Tolo kuma bɛɛ i b'a mɛn an ka mairiba da ko a bɛna plan d'urbanisation ou bien plan dɔ mais dugukoloko kɛlɛ min bɛ e ma ye Bamako dugukolo sanu kosɛbɛ cogo bɛ parce que bɛɛ bɛ fɛ ka sigi yan o de y'a to kuma bɛɛ a dugukoloko kɛlɛ tɛ ban n'i ye terrain san yan walima n'i ye dugukolo san yan Tolo i bɛ jɔrɔ yala n ta don wa dɔw kana taa biriki Allahu akbar sufɛ dɔ bɛ taa so jɔ sufɛ i ka yɔrɔ la kosɛbɛ kɛ mais ça veut dire que k'u tɛ ka kɛ dans l'ordre bɛɛ bɛ fɛ ka sigi yan de alors que yan bɛɛ dun siyɔrɔ tɛ yan ye Tolo siga t'a la dɛ mais ni sisan laban in na Tolo jama mana caya fɛrɛn tɛ jama la koyi fo jama ka maîtriser de Bamako jama sen tɛ ka maîtriser de Tolo fo a ka faamaw ka nin yɔrɔ lajɛ c'est à dire ka se ka don o don dɔ bɛ fara jama kan don o don dɔ bɛ bɔ ka na fara mɔgɔw kan yan sɔ ma mɔ e bɛ ka dɔ wɛrɛ bɛ ka ko ka fara kan o ne t'o mɔdɔn dɔn dɛ mɔdɔn t'o la mɔdɔn t'o la ayiwa
tolo an ye dɔ kɛ kuma la an bɛ don kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ gafew caman bɛ yan an bɛna lajɛ k'an dɔ don olu kɔnɔ kumaw la ka se ka ayiwa kibaruya di maaw ma ka se ka faamuya ayiwa fasilidi sɛbɛn minnu bɛ yan tolo min ye l'essor ye ale bɛ yan ka taa se le soir de Bamako Nouvelle Horizon les échos welewele an bɛ sɔrɔ ka laban ni le challenger tolo l'essor ale kumana l'essor y'a jira k'a fɔ ko min ye ji bondo ye walima an bɛ se k'a fɔ babili n'o ye baraji tolo ko dilala a koromokarila ayiwa ni baraji ba min filɛ nin tolo a bɛ maa hakili jigi baraji minnu bɛ i n'a fɔ Selenge i n'a fɔ Manantali yɔrɔ olu baraji ninnu nafa min b'u la o de ye ka kuran di jamanadenw ma baraji min filɛ nin n'a dilala nin ye Kayi mara in na yen nɔ tolo ko a koromokarila jamana 3 ayiwa olu ɲɛmɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan yen an yɛrɛ ka premier ministre min n'o bɛ waati latɛmɛ na sisan colonel Abdoulaye Maïga ani Bernard Gomu Guinée Conakry Mohamed Bilal Mesu Mauritanie ani Amadou Ba Sénégal tolo ninnu jamana 4 ayiwa ninnu de jɛra ka a fɔ ko ka baraji dɔ dilan baraji min ni a nafa ka bon a bɛ kuran di min ye Guina Guina ale filɛ nin ye Kayi mara la tolo a yirala k'a fɔ Jamu a b'o commune de kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ ni baraji min filɛ nin n'a a birikiden fɔlɔ dara Ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita a waati la Macky Sall min ye Burkina n k'a fɔ Sénégal o jamanakuntigi Macky Sall ani Mauritanie olu de jɛra ka birikiden fɔlɔ da san 2013 waatiw nka baara yɛrɛ daminɛna san 2017 tolo a yira k'a fɔ min ye miliyari 200 ani 84 ayiwa o de dora ni baraji ba in na ko baraji in labɛnnen don tolo ka se ka kuran fanga min bɛ yen n'a ka bon kosɛbɛ kilowati 53 o ye Mali ta ye min ye dugu wɛrɛw i n'a fɔ ka taa Guinée fanfɛlaw la kilowati 46 min ye min bɛ tali kɛ baraji min filɛ nin tolo k'a bɛ sanga ni Felu baraji n'o de bɛ sanga kosɛbɛ sabu ko fangaba b'a la nin bɛna fɔ jamana 4 min fɔlen filɛ nin Mali min ye Mauritanie Sénégal ani Guinée u bɛɛ bɛna nafa sɔrɔ ni baraji ba in na sabu kuran de bɛna bɔ yɔrɔ kofɔlen in na ka carin jamana 4 olu ni ɲɔgɔn cɛ tolo a fɔ min ma ko OMVS n'o ye fleuve Sénégal ayiwa baji min bɛ bɔ Sénégal ni jamana 4 jɛlen don a la tolo ni jamana 4 bɛ nafa bɔ ni baji ba in na a ka kan fɛn ka bɔ a la fana min bɛ se ka nafa lase o de la ni baraji ba in u y'a dilan OMVS ale tɔgɔ la min ye fleuve Sénégal ale sanfɛ bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la n'o tɛ ko kɔgɔji de tun kan ka nin sira in fɛ nka a jɔra ka se ka OMVS ale ka don ba la maaw ka se ka nafa sɔrɔ a la tolo farafin jamanaw tiɲɛ yɛrɛ la tubabu ye sira d'an ɲɛ a mɛnna dɛ kɔgɔji de tun kan ka nin sira in fɛ y'a dɔn cɛ ye kuma dɔ fɔ waati dɔ la n'o ye a tɔgɔ de Abubakar Siriki Fɔnba maaw y'a ka kuma kɛ yɛlɛko ye yɛlɛko tɛ dɛ nin sira in de fɛ kɔgɔji tun kan ka nin de fɛ ka na farafinna bolo kan fo Mali la yan nka projet tubabu y'u sen d'a kan ani tubabu jɔnw n'o ye a tɔgɔ ninnu tolo dɔ wɛrɛ filɛ nin o mana bɔ yen l'essor ka kuma kelen la ko CEDEAO y'a ka jɛrɛ kɛ min kɛra Nigeria faaba la n'o ye Abuja ye kunungo kari yɛrɛ a yɛrɛ k'a fɔ kuma kɛra Mali Burkina Faso Guinée ani Guinée kan yɔrɔ ni jamana 3 in min ye furanjɛla fanga ye o bɛ nin jamana ninnu kɔnɔna la tolo a ka kan nin jamana ninnu CEDEAO tɔndenw don kunkanko kuma min b'u kan kungo min b'u dala bi CEDEAO ka se ka a ko larabe u ka sigi a kan yanni u cɛ yɔrɔ CEDEAO ka ciden bɔra an fɛ yan dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye Goodluck Jonathan ye ani colonel Abdoulaye Maïga ye ɲɔgɔn ye ani jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Assimi Goïta n'o ye ɲɔgɔn ye a yirala la k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ furanjɛla fanga fɛ sabu baara boloda caman de bɛ n'o ye projets ni programmes ye olu bɛ bolola furanjɛla fanga in fɛ u ye misali ta autorité indépendante de gestion des élections n'o ye EG ale bilala sen kan min ye kalata waatiw ye olu fana waatiw dɔnna tolo a tɔ tora
a waatiw de ka se ka lawaleya ni kunnafoniya dira Goodluck Jonathan ma a y'a kɛ gafe n'o ye rapport ye kunungo o de yirala ayiwa CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nigeria Abuja u ka se ka kuma ayiwa transition n'o ye Mali furanjɛla fanga a ko kan nka tolo u ye laɲini min kɛ Mali fɛ o ye k'a fɔ Côte d'Ivoirekaw ka finitigi 46 minnu bi yan ni Mali kɛlen don ka olu jalaki ko mercenaires don ko ka olu bila k'a sɔrɔ dun Mali dun kɛmɛ ka ninnu jalaki u dun ka koɲɛ yɛrɛ bɛ sariya de ɲɛma ka ban maa n'o bila don dɔ les soirs de nin fɔ dɛ tolo o mana bɔ yen les soirs de Bamako bi yan ale kumana soir de Bamako y'a yira k'a fɔ tolo ko colonel Abdoulaye Maïga k'ale kɛra jɔyɔrɔ wɛrɛ dira ale ma n'u k'a ma ko ministre d'État o ye mun ye ministre d'État tolo fasiri ka kuma la ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ye décret dɔ ta kunungo sariya dɔ k'a yira k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga n'ale de b'an ka mara cɛma bɔli kunna tolo ko ka jɔyɔrɔ d'a ma a bɛ n'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga fasiri ka lakali la n'o ye soir de Bamako ye ko ayiwa Choguel ko k'ala Maïga a bɛ se k'a fɔ fiɲɛ bɔda dira a ma sa dɛ a sɔrɔ Choguel tolo kabi novembre kalo tile 25 tɛmɛnen Choguel bɔra a ka bana la sɛgɛn lafiɲɛ bɔn jagoyalama min n'a bilala o la k'a bɔra o la a nanen kɔ ani jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye kɔfɛ a taara conseil national de transition o ɲɛmɔgɔ colonel Maliki Diaw a n'o ye ɲɔgɔn ye tolo nin bɛɛ la Choguel tun bɛ munumunu salo min na a taara fɔ olu ɲɛna k'ale kɔni lafiyara ayiwa baara a bɛ se k'a daminɛ ko nin bɛna fɔ Choguel tun bɛ fɛ ka yira maaw la yɛrɛ de ne kɛnɛyara n bɛ se ka baara daminɛ o dun y'a sɔrɔ maa b'a nɔ na n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye tolo kunungo ko décret dɔ bɔra n'o ye sariya dɔ ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ye sariya min ta ko ka colonel Abdoulaye Maïga ka jɔyɔrɔ d'a ma jɔyɔrɔ min bɛ se k'a fɔ Choguel ko k'ala Maïga n'a fɔra ko a kɛlɛkura dɔrɔn ko a tɛ yen Abdoulaye Maïga de bila nɔ na wa fana a fɔ min ma ko ministre d'État o fana jɔyɔrɔ dira a ma b'a yira k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ayiwa ɲinamɛ kɛ a kɔ premier ministre halisa sini ma sinikɛnɛ ma ni Choguel tɛ yen maa min bɛ se k'a nɔna bila o ye colonel Abdoulaye Maïga ye fasiri ka kuma don dɛ ale ye soir de Bamako kelen ka kuma la tolo ko nin ye ministre ka conseiller dɔ ye n'o ye ayiwa ministre so min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni kiliyan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunna o conseiller ladilikɛla dɔ ministre yɛrɛ ka ladilikɛla dɔ don ni u k'a ma ko Seku Alaye Boli jalaki bɛnnen bɛ ale ka jɛkulu dɔ fɛ yan n'o ye collectif pour la défense des militaires CDM CDM ko ale dabali bannen don k'a fɔ Seku Boli min n'ale de ye ayiwa ministre de la réconciliation nationale o ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen don ayiwa tolo ko maramafɛn de yera a bolo o t'a dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ vidéo dɔ don vidéo min ni CDM y'a ye CDM ko tiɲɛ na nin waati laban in na ale dabali bannen don kosɛbɛ Seku Alaye Boli ka cogoyaw la sabu maa min bɛ yen n'ale de kan ka basigi nati a bɛ baarakɛyɔrɔ min na nin ye n'o ye ministère de la réconciliation nationale ye tolo n'a fɔra k'a fɔ marifa bɛ ale bolo tolo o ye CDM maaw dabali ban k'u b'a ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u ka nin ko in a ka se ka dabila sabu ko nin bɛna fɔ ka bagabagali de ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ yen n'olu yamaruyalen don maramafɛn ka y'u bolo o ye Mali finitigiw dɔrɔn de forces armées maliennes ka taa ye e bɛ baara kɛ ministériso la tolo maramafɛn bɛ ka yala e bolo maa t'a dɔn min b'i kɔnɔ i dun bi na e tun bɛ jɛkulu ɲɛma n'o ye milisiw ye k'a fɔ de ko i bɛ jamana ka baara la bi marifa ka taa ye e bolo CDM ko ale ma faamu dɛ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka kangari da Seku Boli ye a ka nin waleya ninnu dabila ne ka kuma tɛ soir de Bamako de ye nin fɔ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bi yan ale kuma na Nouvelle Horizon ko min ye fulaw ka jɛkuluba n'u k'a ma ko Tabital Pulaku tolo k'u b'a ɲini Mali gouvernement fɛ soir de Bamako ka lakali la tolo ko Bamanci wale ale bɛ se ka kɛlɛ cogo o cogo ko u b'a ɲini u ka se ka lajɛ donso minnu bɛ yen donso ninnu marifa ka minɛ u la dɛ Tabital Pulaku de ka laɲini ye nin ye ko n'i y'a jateminɛ tolo maa tɛ se ka maa jugu ni maa ɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bi o de la association Tabital Pulaku pour la promotion de la culture Peul kunungo
nga fɔ dɔgɔkun laban yɛrɛ la u ye bataki dɔ de kɛ u ye ɲɔgɔn ye balalen de kɛ ɲɔgɔn ye balalen min na ayiwa a wolola fɛn min na o de k'a fɔ k'u b'a ɲini ayiwa fila minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali kɔnɔ yan minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan u ka se ka don bɛrɛ la Tapital Pulaku kɛlen don ka sira min don u kɔrɔ u tɛ dɔwɛrɛ tolo maa si kana ye k'a fɔ k'i bɛ don i ka ye bamanciya wale la tɔgɔ ka da i kan ko fila dɔ filɛ nin ye e bɛ ka kojugu ta ka ɲɛsin i maanifin ɲɔgɔn ma sabu ko u ye jɛrɛ min kɛ nin u y'a ye k'a fɔ dugu dɔw bɛ yen i n'a fɔ Jaba Bukari Tanja Ɲawuro Sege Sende Wajobe Kuma Bega a yira k'a fɔ Mali finitigiw ka wulikajɔ min kɛra ye kɔsan na k'a yira k'a fɔ maa caman de ni bɔnɛna tolo maa dun t'a dɔn ninnu fagara cogo min na Mali finitigiw dun bilama tolo u bɛ ka layidu min b'u ni jamanadenw cɛ u bɛ ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana n'a fɔra k'a fɔ maa jugu ni nin yɛrɛ sen tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na Tapital Pulaku ko ale bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ donso minnu bɛ yen n'olu bɛ k'a fɔ k'olu de bɛ maaw lakana donso dɔ bɛ se ka kɛ jugu ye dɛ donso dɔ bɛ se ka kɛ ɲin yɛrɛ ye k'u k'a ɲini u ka marifa minɛ donso bɛɛ lajɛlen de la walasa ɲin ni jugu u ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ ko kɔsa in na Amnesty International ani ONG Human Rights Watch tolo olu ye jate dɔ bɔ kɔsa in na k'a yira k'a fɔ binkani wale min kɛra tolo a bɛ se 494 ma tolo ko n'i y'a lajɛ adamadenya hakɛ minnu tiɲɛna a caman bɛ yen jalaki binnen bɛ nin milisi ninnu de kan minnu bɛ yen ni u kɛmɛ ka marifa ta u yɛrɛ ye k'u b'u yɛrɛ lakana Tapital Pulaku ɲɛmɔgɔ n'o ye Abuso ye a ko a bɛ min ɲini bi o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛrɛ tigɛ ayiwa siya minnu bɛ yen n'u dɔn tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na donsow ni filaw ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka se ka marifa minɛ bɛɛ lajɛlen de la kunnafoni filɛ nin ye tolo an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la o mana bɔ yen Echo welewele an b'ale ta Echo kumana Echo fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye tolo ko nin ye lakanabaliya min na an b'a kuma la tolo maa kan k'u janto u yɛrɛ la sisan dɛ ko Bamako yan ko min ye Mamadi Jula Darame ale ye tununa i b'a dɔn wa Mamadi Jula Darame maa min kun ka wuli a cɛ in ka wulikajɔ ka bɔ Kayi terrain sira la kosɛbɛ terrain ko tolo n'i ye ni cɛ in ka wulikajɔ bɔ a la a tɔ b'a dɛn Mamadi Jula Darame fasidi sɛbɛn Echo y'a yira k'a fɔ tolo ka jasora ka taa n'a ye maa kɔni t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na ko sisan ko kabi sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 3 wula sumalen ni yɛrɛ waatiw la ko Mamadi Jula Darame n'a bɛ Front d'Action pour la région de Kayi ale de b'o jɛkulu ɲɛmɔgɔya la bi ko bɔlɔlɔw sanfɛ ayiwa min maa minnu bɛ yen n'u ka kibaruyaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ olu caman bɛ yen u ye kibaruyaw cari k'a fɔ ko Mamadi Jula Darame ayiwa décembre kalo tile fɔlɔ ka na k'u tun bɛ jɛrɛ dɔ la agence de technologie de l'information de la communication o jabala la AGTEC ko o dugujɛ dɛ kabi alamisa u bɛ ɲɔgɔn bolo o dugujɛ juma wulada fɛ k'a bila sibiri sufɛla la tolo cɛ in ko a tununa ayiwa a ma se ka taa yɔrɔ ma se ka dɔn min ye a jɛɲɔgɔnw ye ani minnu tun bɛ jɛrɛ in na olu kɔni y'a wele ka dɛsɛ a ka nɛgɛjuru sira fɛ ayiwa a tɛ ka jaabi di somɔgɔw fana ɲininkara olu bɛɛ lajɛlen fana ko k'u dabali bannen don u tɛ ka a kibaruya dɔn tolo nin bɛ mun kofɔ o ye k'a fɔ ayiwa maaw kɔni de bɛ tunu Bamako yan i t'a dɔn u bɛ tunu cogoya min na maaw bɛ u ta ka taa n'u ye i t'a dɔn u bɛ taa cogo min na ko nin ye fɛn min bɛ yen n'a kan ka maaw jatigɛ sabu maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ ayiwa politiki ɲɛmɔgɔyaw la walima ni ka kumaw ka ca maaw b'u dɔn kosɛbɛ misali yɛrɛ talen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Clément Damele ale fana ni ɲɔgɔnna y'ale sɔrɔ Mohamed Yusuf Bacili ni ɲɔgɔnna y'ale fana sɔrɔ tolo ani Musa Jara n k'a fɔ Musa Jara ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ale de bɛ ka nin kuma fɔ ta ko nin ye dabaliban de ye min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye ko an ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na mɔgɔw bɛ tunu cogo tɛ dɔn u la kunnafoni filɛ nin ye tolo an ye nin bɔ Echo welewele kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn de challenger ye tolo challenger kumana a ka kuma ninnu dabalibanw de don dabaliban kumaw don a yira k'a fɔ ko maaw ka hakɛw tolo min ye adamadenya hakɛ yɛrɛ Echo a bɛ ka jate Mali kɔnɔ yan bilen wa sabu mun na tolo ko n'i ye an ka kɔrɔnfɛla ninnu lajɛ
i b'a sɔrɔ bamanciw tolo olu de sago bɛ kɛ yen nɔ kosɛbɛ misali ye mun ye ayiwa ko dugu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Aluwɛrɛ Aluwɛrɛ filɛ nin ye Kolongo mara la kosɛbɛ kari nin kɛ kuma mɛnna kosɛbɛ ko kabi juin kalo san 2022 in na ko nin ye muso dɔ ye n'u k'a ma ko Asitan Tarawele Asitan Tarawele tolo a na kɛ ale u tun bɛ foro de la u tun bɛ maloturu de la kosɛbɛ k'u to maloturu senfɛ Kolongo mara la Kolongo Masina a bɛɛ bɛ Segu mara in na yen kosɛbɛ ko bamanciw de wulila tolo k'u t'u ka maloturu la ka taa marifa ci marifa cikan yɔrɔ n'u bɔra musow jaw ka fɛgɛ musow de wulila ka boli fan bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ taa yɔrɔ min na o bɛ ka taa yen bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini ni muso kofɔlen min filɛ n'u k'a ma ko Asitan Tarawele tolo bamanciw ka marifa bali cilen dɛ bali pɛridi nana bi ale tɛgɛ kan bali pɛridi bila a tɛgɛ kan tolo o kɛra muso ka kɔlɔlɔ daminɛnen ye k'u y'a cɛ ka taa n'a ye Kolongo Masina dɔgɔtɔrɔso la tolo i tɛgɛ in ma se ka furakɛ yen u ka sɔrɔ ka nana ye Segu dɔgɔtɔrɔsoba n'o ye ɲɛnakɔrɔ fɔnba ye tolo tɛgɛ in u y'a marifakisɛ bɔ a kɔnɔna la nka tɛgɛ de ma se ka kɛ tɛgɛ hali sisan tolo nafolo min donna tɛgɛ in na ka se ka a dilan k'a bɛ se sefa wari 80,000 ma muso in yɛrɛ furucɛ tɛgɛ bolo de banna pewu tolo nafolo banna pewu ko tɛgɛ ma se ka furakɛ fo a nana kɛ sababu ye ka fiɲɛ yɛrɛ bila tɛgɛ in na tolo muso in n'o ye Asitan Tarawele a yɛrɛ baara yɛrɛ a tɛ se k'o kɛ bilen ka sababu kɛ ayiwa nin marifakisɛ nɔ in ye nin b'a yira k'a fɔ ko bamanciw tolo min ka di u ye an ka jamana kɔnɔna in na ye ayiwa u b'o de kɛ k'a kun cɛ ni kuma fana ye Challenger ka kuma la tolo ko nin ye baarakɛden musoman dɔ de ye san 17 n'u k'a ma ko CD a ye den fitinin sɔrɔ nka a taara den de fili nin kɛra Titibugu de la Novembre kalo tile 23 tɛmɛnen in na tolo musomanin san 17 a kɛlen ko ka den sɔrɔ a ye kɔnɔbara in yɛrɛ dogo fo Novembre kalo tile 25 tolo a kɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ parce que y'a yira k'a fɔ ko a nana den de fili pongé kɔnɔna la maaw kɔni tɛmɛtɔ nana den ye o y'a sɔrɔ den yɛrɛ tɛ ɲina bilen o ka sɔrɔ ka wele bila protection civile maaw ma min ye commission divisionnaire Kajatu di Kadi Tunkara ale n'a ka cɛdenw olu ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda ka di brigade de la protection de l'enfance maaw ma et des mœurs ko musomanin kɔni tolo a minɛna nka o y'a sɔrɔ magistrat bɛ grève la a kɔni lasogolen d'u bolo yanni a ka bila kiri ale ka bolo kan makaritɔ ko filɛ dɛ tolo a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini gafe kuraw mana bɔ lakale o kuma a kan bɛn